Ni kuma in b'a sɔrɔ a caman sigi mɛn ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ yen ko nin y'a kuma selen bakuruba kunnafoniw filɛ. Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Seyɛda Sherif Usmane Madana Haidara ye maa bisimila maa min sugandi n ko mɛn ka kɛ kɛnɛ dɔ labɛnba ye kɛnɛ min ni a kun bɛ farafinna ani faransi fara ɲɔgɔn kan Mali faaba la janvier kalo tɛmɛnen n'a ma ɲɛ k'a fɔ Bani ye dugawu kɛ a baaraw taabolo ɲuman na a kunjɛlen hɛrɛ ani baden la Abdala Kulubali nana bonyamasegin na. Mali ministre min ɲɛsin bɛ jiko ani kuranko ma ale kɛn bɛ ka baaraba dɔw boloda jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar ta ka yamaruyaw kɔnɔ ka ɲɛsin marabolo seginna mɔ Mali kɔnɔ ni o ye Kidali ye jiko ani kuranko o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Kidali mara kɔnɔ o de kosɔn balakaw minnu bɔ Kidali olu nana wale ɲuman dɔn na a fɛ minisiriso yɛrɛ la baaraw minnu boloda bɛ Kidali mara ye don nataw la caman sera ka walawala olu la kɛnɛ senfɛ bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni sɔnni u bɛ walawala aw ye aw dangana. Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma fɛ Bangoni Janginɛbugu la a Seyɛda Sherif Usmane Madana Haidara a ye maa bisimila maa min sugandi kun bɛ jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita fɛ ka kɛ kɛnɛ dɔ labɛnba ye kɛnɛ min kun bɛ farafinna ani faransi fara ɲɔgɔn kan min kɛra an ka jamana faaba kɔnɔ Bamakɔ janvier kalo tɛmɛnen yanni baaraw kun ka kɛ Abdala Kulubali kun sera groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma mɔ a ka se ka dugawu kɛ walasa baaraw bɛ se ka kɛ hɛrɛ ani baden la n'a ma ɲɛ k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɔni sabatira bonya bɛ mande bonyamasegi bɛ mande ɲumandogo b'an ye Soɲɛ a nana o wale ɲuman dɔ de la Bani ye nin baara ninnu kɛra ka bɛn ni arabadon février kalo tile 8 ye Bangoni Janginɛbugu la karamɔgɔ Haidara fɛ Seri Fila TV jabarani tɔgɔ la maa min kɛra seere ye o ye Amadu Kamara a n'a ka jatala Ibrahima Kulubali ye. Bonya bɛ mande bonyamasegi o fana bɛ mande ka kaɲɛ ni o taabolo ye kulu min tun sigira ka faransi ani farafin jamanaw ka ɲɔgɔn kunbɛba ta ko 27 koɲɛw labɛn n'an b'a wele ko comité national d'organisation du sommet Afrique France n'a ɲɛma ye Abdala Kulubali ye a nana bonyamasegin foli ani barikada o kɛ an karamɔgɔ Sayid Sherif Usmane Madani Haidara ye ka sababu kɛ a ye dugawu min kɛ ka ɲɛsin nin ko labɛnni ma k'a yira k'a fɔ ko dugawu in ko Ala barika la k'a jaabira. Fɛn min kɛra Ala tɛgɛ de don an ka cɛ a tɛ i bɛ Ala tɛgɛ ye nin ko la donc mɔgɔ minnu y'o deli i bɛna u fo n cɛw ni baraji u ye min kɛ Ala y'a mɛn donc an nana wale ɲuman dɔn de la an ye baara kɛ o tiɲɛ on a travaillé c'est vrai wallahi Ala tɛgɛ bɛ nin na ani n ye min fɔ ka d'an kan an ka mɔgɔba minnu bɛ dugu kɔrɔ minnu bɛ yan ani minnu tɛ yan wallahi u bɛɛ tɛgɛ bɛ nin na olu fana ka kuma bɛ passer olu de fɛ dɔnnibagaw nana fo vraiment cɛw ni baraji hali bi u ka dugawu kɛ faso ye ne olu ye dugawu kɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ n'Ala n'a kira sɔnna Mali ye nin défi relevé cogo min na an bɛ fɛn caman relevé ten mɔgɔw ye ne wele ka bɔ kɔfɛ k'a ko vraiment u t'a dɔn kɔni olu tun ɲɛna k'an tɛ se mais u t'a dɔn min bɛ dugu in kɔnɔ yan Maliyɛnw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka mɔgɔbaw ma n'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka wuli ka dugawu kɛ ko tɛ yen min bɛ se ka Mali bali donc n nana fo vraiment hali bi u ka dugawu kɛ Mali ye parce que ko tɔba de bɛ kɔfɛ difficulté fɔlɔ ye min an yɛrɛ jogow ka yɛlɛma foyi fana tɛ se ka kɛ n'an jogow ma yɛlɛma donc a bɛ dugawu kɛ hali bi k'an bɛɛ fana bila sira ɲuman kan Ala bɛ mɔgɔ dɛmɛ i k'i yɛrɛ dɛmɛ quoi. O kadara kɔnɔ an karamɔgɔ Sayid Sherif Usmane Madani Haidara a nisɔndiyara nin maa ninnu ka nali la k'a yir'u la k'a fɔ u ye wale min ta ka ɲɛsin ale ma a diyara ye a bɛnn'a ma sabula nin ye wale ɲuman dɔn de ye ka tila k'u fo ka dugawu k'u ye hali bi baara minnu bɛ kɔfɛ ani bɛn ani kelenya o min laɲininen don an ka jamana kɔnɔ ko Ala ko sabati Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Alhamdulillah an bɛ Ala de fo ka Ala barikada sommet min kɛra Mali in kɔnɔ yan komi Kulubali bɔra k'a fɔ cogo min na mɔgɔ caman bolo Mali tɛ se mais adamadenw n'aw bɛnna fɛn caman ka bɔ aw bolo Ala b'o dɔgɔya Ala sɔnna sommet in sera ka kɛ hɛrɛ la k'a tɛmɛ hɛrɛ la n'a fɛn o fɛn nana bɛɛ wasalen ta la ni kɔrɔ b'o la u bɛ Mali ka
bonya de yira a bɛ Mali ka kɔrɔta de yira baara in bɛ daminɛ tuma min na u ma a kɛ an kɔfɛ u nana bonya da an kan ka dugawu ɲini Ala sɔnna fana baara in nɔgɔyara an sago la u segira tuguni ka na bonya ma barikada kɛ o ye jagoya de ye mais anw bolo anw b'a fɔ ko kun t'a la parce que ne ye maliyɛn de fɛn o fɛn bɛ ne faso kun kan fɔ ni ne tɛ se min na ɲɔ tɛ a ka kan ne k'o kɛ maliyɛnya kama o ye jagoya de o ye maliden ɲuman bɛɛ ma jagoya de fɛn o fɛn bɛ faso tɔgɔ bɔ k'i faso kɔrɔta o y'i ma wajibi de bon mais anw fɛ bamananw b'a fɔ bonya bɛɛ bonya masegi bɛɛ alors ni u nana dugawu ɲini daminɛ na baara ɲɛna u nana bonya barikada la o y'an ka jamana taacogo de o y'an ka jamana sigicogo de an b'u fo k'u fana barikada k'a fɔ nin bɛɛ ko a tɔ caman bɛ yen komi a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na mais a ka fɛnba ale ye fɛnba min fɔ fɛn belebele min bɛ se ka Mali lafiya ko o ye bɛn de fo malidenw ka bɛn de bɛɛ k'a dɔn faso in jɔli y'i kelen kungo de n'o kɛra dɔrɔn n'an farala ɲɔgɔn kan ni Ala farala an kan an bɛ hɛrɛ o hɛrɛ nata an b'a sɔrɔ mana an b'a deli Mali Ala k'a lafiya malidenw Ala k'u bɛn. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Sayid Sherifu Usumani Madani Hayidara ka kɛɲɛ ni nin koba labɛnni an ka jamana fɛ a kɔni ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bonya sanga ani waati su ani tile ka dugawu kɛ ka tila ka hakilina ɲumanw jira ka ɲɛsin nin kulu labɛnbagaw ma k'a ɲini Ala fɛ baara min kalifal'u ma Ala ka baara in ta fanga d'u ma ni maa fila n'o ye Abdala Kulubali ani karamɔgɔ Sayid Sherifu Usumani Madani Hayidara u ka nin sigili u da sera fɛn caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛn ni sigi ka fɔ n'o la ɲininen don an ka jamana kɔnɔ ka tila ka bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o la ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ sigili a kɛra sigili nafamaba ye bari sabula a kun cɛra ni dugawu ka ɲɛsin maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ani Mali jamana ma. Arabado tile bisimilali groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ma ɲɛma a Sayid Sherifu Usumani Madani Hayidara fɛ o kɛra ka ɲɛsin denmisɛnnin jɛkulu fɛnɛ mɔ denmisɛnnin jɛkulu min ka haminanko tɛ dɔwɛrɛ ye ka lajɛ babolo min ni u kama ko Fleuve Niger maa caman de bɛ yen minnu dahirimɛ dulonnen don a la ka daminɛ mɔnikɛlaw la ka taa se sɛnɛkɛbaw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna malo sɛnɛbaw nka min ye gwɛlɛyaba ye o bɛ ka don babolo in na bi ka sabu kɛ cogoyaw yɛrɛ n'u taabolo bɛ ka kɛ sababu ye ka ba yɛrɛ ka a girin ka sabu kɛ maninfin yɛrɛ jogo ye min bɛ se ka to babolo in bɛ se ka kisi jamana ɲɛmɔgɔ kɛmɛ ka wulikajɔw caya ka dɛmɛbaw ɲini minnu bɛ se ka dɛmɛ ka se ka babolo in lakana denmisɛnninw fana ye a jira k'a fɔ Mali denmisɛnninw fana jɔyɔrɔba kan ka ye Fleuve Niger lakanani na o de y'a to u ye jɛkulu sigi jɛkulu min ni u kama ko association Sauvons le Fleuve Niger jɛkulu in sigilen u sera karamɔgɔ Hayidara mɔ ni ka dugawu ɲini a fɛ ka labana ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a mɔ ni tableau dɔ dili ye a mɔ tɛbile min ni a ɲɛgɛnw bi u yɛrɛ maana walasa hali bi karamɔgɔ Hayidara bɛ se ka dugawu kɛ u ye babolo ye a bɛ se ka lakana cogo min nin baara ninnu fana kɛra ka bɛn ni araba février kalo tile 8 ye an ka maa minnu kɛra a baaraw seere jabarani serifila tɔgɔ la o ye Amadu Kamara hali bi a n'a ka jatala ye association min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bilara sen kan kalo damadɔ n'an b'a wele ko association Sauvons le Fleuve Niger n'ale ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ o bɛnnen bɛ ka an ka ba k'a lakana ka tila k'a lakɔlɔsi yaasa a kana girin. Bi an sera serifukɛ fɛ yen an fa an karamɔgɔ Sayid Sherifu Usumani Madani Hayidara ani groupe bɛɛ lajɛlen parce que kɔnɔkulu de bɛ bi fɔ bi alhamdulillah Ala jɔyɔrɔ di ne ma ne kɛra ɲɛmɔgɔ ye ne ye président collectif de la an bɔr'o la an kɛ association in sigira bi an jigi dalen don jumɛn kan an y'a ye an bɛɛ bɛ dɔ k'an yɛrɛ ye an ye malidenw de ye fana mais an nana ka na ba in lajɛ ba in bɛ ka geren an ko bon maintenant an ka objectif bɛ kɛ mun ye bi sini ma ba in bɛ se ka labɔ cogo min na bon bi an sera yan fana ka na Sayid fɛ yen serifukɛ fɛ yen an ye hakili jagabɔ collectif yi sigi k'a lajɛ an bɛ se ka bi ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka président d'honneur di jɔ ma bɛɛ ka choix bolila Sherifu Usumani Madani Hayidara an nana k'o tableau d'a ma k'a yira a la fana a k'an dɛmɛ ni hakili ye matériel b'an yɛrɛ bolo en réalité nous avons des ressources propres o b'an yɛrɛ bolo fɛn minnu bɛ se ka kɛ bɛɛ bɛ se ka bɔ gouvernement kelen tɛ se dɛ gouvernement kelen tɛ se en réalité fana an bɛ fɛ ka fara gouvernement kan walasa ka ba in bɔ parce que n'i y'a jateminɛ k'a ta les pays membres de l'ABFN a bɛ taa dugu 5
Mali, la Guinée, Bénin, Niger ani Nigeria yɔrɔ in ka bon a janya bɛ taa kilo 400 ani 700 mais mun bɛ tɛmɛ Mali fɛ o ye kilo 1000 ani 400 bon Mali ta surtout n'i y'a jɛ ka jateminɛ dugu 2 bɛ a kɔnɔ Niger ni Mali bibi na anw bɛ yɔrɔ min na kɔgɔ tɛ t'an bolo a fɔ les pays continental Mali b'o kɔnɔ bon ni gouvernement in sigi k'a lajɛ fɛn dɔw bɛ yen k'a lajɛ ni ba in girinna maa joli de dahirimɛ bɛ ba in na ni ala ko de an bɛ fɛ fana k'a ta mais fɛn dɔw fana bɛ yen don o don i b'a mɛn des millions d'euros, des millions de dollars, surtout COP21. On a fait gouvernement en réalité quoi question est ta au boulot là qu'on ne s'y pas ma ni jingrena avec Mali là ni jingrena en bas ni à la fin genou on genou on la bi genou wora bi ka franka nga se ka fanga dun ka se ka bain bo ka tchencha mu ba kono ku bo bain nga se ka faire c'est ça qu'on dit l'aménagement des berges et puis am se ka faire que jamana nga tanyela o de ko ni o kadara kono an bɛ aw ladɔnnen k'a fɔ ko nin association n'a ɲɛmaa ye Cherno Mohamed Balde ye a n'a tɔɲɔgɔnw u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka wulikajɔw bonya ka ɲɛsin an ka bajiba in ma ka tila ka hakilina kura dɔw ta minnu bɛna waleya u fɛ don nataw la n'o bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɛsin an ka ba ma. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ayiru fo fɔlɔ a ka wulikajɔ la a n'a ka cɛsiri. Comme a bɛɛ kɛra yɔrɔ ɲɛna sa denmisɛnninw y'an bonya k'an ta k'an kɛ u ka président d'honneur ye ka tila ka na bonya kɛ an ye ayiwa u sara bɛ ala bolo mais u ye baara min daminɛ u y'a sɔrɔ an hakiliw sɛgɛnnen don a la kosɛbɛ an t'a dɔn u bɛ yen yɛrɛ ala ye kabako masa de ye u nana ka n'u yɛrɛ yira bi ka sɔrɔ baarakɛminɛ minnu b'u bolo miliyariw de don pour que ka se ka baji in lakana Malien bɛɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ a la cogo min na jiko gɛlɛya bi yɔrɔ o yɔrɔ ji bɛ se ka nɔgɔya ye cogo min na parce que yɔrɔ caman bɛ yen bi Mali kɔnɔ yan n'a bɔra dingɛ sen yɛrɛ la ka jɛgɛ lamara ka jɛgɛ sɔrɔ an ka ji la o gɛlɛyara kosɛbɛ ka sababu kɛ cɛncɛn min donna cɛncɛn in kɛra sababu ye ka ba gere bon fantan jamana kɔgɔji t'anw bolo ji kelen min b'an bolo ala ka diɲɛ na ni an ka hinɛ n'an ka dahirimɛ bi sɔrɔ o la n'a fɔra o ji bɛna gere o bɛ mɔgɔ siran dɛ. Bon ni ala ye denmisɛnninw di minnu kalanna u ye kalan kɛ docteurw b'u la fɛn caman de bɛ ninnu na minnu ye kalanbaw kɛ jamanajanw na ayiwa olu de nana bi ka na fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ u bɛ fɛ ka Mali baji k'a kɔlɔsi ji bɛ se ka boli hɛrɛ la cogo min na cɛncɛn ani ɲagaɲaga minnu bɛ yen ka taa se binw ma k'o bɛɛ bɔ yen ayiwa pour que ji ka boli a boli cogo la mɔgɔw ka hɛrɛ sɔrɔ surtout n'o kɛra ninnu ye jamana dɛmɛbaaw ye dugawu kan ka k'u ye diɲɛ bɛɛ kan ka dugawu k'u ye parce que jamana si tɛ se ka balo ji kɔ jango fantan jamana an bɛɛ mago bɛ ji de la mana ni denmisɛnw sɔrɔla o jamana kɔnɔ k'u ni da o ji lakanani kan jamana bɛɛ kan k'olu dɛmɛ jamana bɛɛ kan ka to olu kɔfɛ an b'u fo ka dugawu kɛ u ye nin baara min daminɛ vraiment k'a laban hɛrɛ la u yɛrɛ ɲɛna u bɛ fɛ ka wasa min sɔrɔ a la u yɛrɛ k'o ye vraiment an bɛ dugawu k'u ye ala k'a kɛ ten jamana in ala ka lafiya ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ sɔle ala rasul an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko association sauvons le fleuve Niger a y'a kanu ka an karamɔgɔkɛ Saïd Sherif Ousmane Madani Haidara k'ale kɛ nin ɲɛma gale ye n'o ye président d'honneur ye k'a sababu kɛ a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ ka ɲɛsin ba in ma u ka lajɛrɛ a kɛra nisɔndiya bɛn ani karama kɔnɔ wa a kun cɛra ni dugawu ye an karamɔgɔ Saïd Sherif Ousmane Madani Haidara fɛ ka ɲɛsin denmisɛnnin na ka ninnu ma u ka nin hakilina ɲuman in tali ye. Minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ kuranko ni jiko ma ale kɛmɛ ka baara dɔ boloda Kidale marabolo ye ni o ye Mali marabolo seginna ye sefa wari miliyari 4 ani kunkanfɛ o de bɛna taa ko do Kidali kuranko a n'a jiko dafɛ min bɛ se ka to maa minnu ye yen sigibaw ye malidenw na u bɛ se ka lafiya sɔrɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara in min bɛna boloda Kidali mara kɔnɔ jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka hakilinaw de don minnu bɛ ka bila sen kan minisiri fɛ ni o ye Malika Al Husseini Mayiga ye wele de bɛna bila ka ɲɛsin cakɛdaw ma cakɛdaw minnu da b'u yɛrɛ la k'a fɔ baara in a kɛli ɲɛdɔn bɛ u la u ka wulikajɔw kɛ ka na ni u ka gafew ye min bɛ se k'a to baara in a bɛ di o ma nka kelen kɔni bɛ yen fo ka fɔ k'o si dɔn
minisiriso ka bara siraw minnu be ina fɔ kuranko ɲɛnabɔli cakɛda ani jiko ɲɛnabɔli cakɛda EDM ani chômage yɛpu olu kɔni baara min kɛ olu ka hukumu kɔnɔ olu be kɛ a jateminɛbaw ye baara kɛbaw fɛ o de kosɔn an balakaw minnu bi bɔ Kidali mara la olu farala ɲɔgɔn kan tarata tɛmɛnen ka se minisiriso la ka minisiri wale ɲuman dɔn a kɛnbɛ ka nin baaraw minnu boloda Kidali mara ye u labanna ka bonyamasegin fɛnɛ kɛ minisiri ye ka sabu kɛ kwasada in na a ye tali min kɛ Kidali mara kɔnɔ ka taa i ɲɛda Kidali taabolo ka fɛn minnu bɛ Kidalikaw jɛ jiko ni kuranko ta fa o be se sidɔ a fɛ cogo min u y'o bonyamasegin kɛ a ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Kidali marabolo balakaw minnu ni minisiri kun bɛ kumaɲɔgɔnya in na minisiriso yɛrɛ la tarata tɛmɛnen a ɲɛmaya kun bɛ maa min bolo an balakaw la o ye Mayiga Aisha Belko ye ale ye Tesalete cercle wasaden ye wasablo kɔnɔ minisiri Malika Aluseni Mayiga kɛlen ka kuma ta a ye a jira k'a fɔ Kidali marabolo balakaw minnu nane filɛ nin ye bonyamasegin na ale fɛ yen u ka dɔn fɔlɔ k'a fɔ jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita de ale bila baara in na barisabu ka da ka Kidali maradenw a ka kan u yɛrɛw fɛnɛ ka se ka kura ani ji fɛnɛ sɔrɔ k'u magow la o kuma na Kidalita ale bolo a bina fɔ ni minisiri bi taa Kayi a n'a bi taa Sikaso cogo min k'o kɛlen de don o kuma na baaraw minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka kɛ u caman sera ka jateminɛ a fɛ a ka Kidalita senfɛ o kuma na min ye jiko ani kuranko ɲɛnabɔli cakɛdaw ye SOMAGEP ani Énergie du Mali olu maaw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛmɛ ka wuli ka jɔw boloda sɛbɛwari miliyari 4 ani kunkanfɛ o de bɛna ta ka don jiko ani kuranko ɲɛnabɔli da fɛ don nataw la Kidali marabolo kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ Mali jamana kɔnɔ MINUSMA sini jamanaden minnu bɛ a la kɛlɛcɛw la bonyamasegin kɛra ka ɲɛsin olu ma diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ma ɲɛma fɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye Mahamata Sale Anadef ye Chad jamanaden ni o ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka lasigiden yɛrɛ an ka jamana kɔnɔ maa 200 ani maa 40 ɲɔgɔn na bonyamasegin kɛra ka ɲɛsin olu de ma Gao mara la ka sabu kɛ wulikajɔw minnu bɛ ka kɛ sini jamana fɛ farafinna jamanaw kɔnɔ basigi kadara kɔnɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies tɔgɔ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jala min dara ka tɛngu u la bonyamasegin jala la u k'a ma ko médaille d'honneur de la paix o ye bɛn ni basigi sinsinni jala ye a ya maa minnu fɛnɛ bɛ yen sini jamanaden kɛlɛcɛw la ni olu bira jamana kɔrɔ yan fan fɛ ka sabu kɛ Bamajugu ka wulikajɔw ye ka min ɲɛfuru maranin ye ka baratu mobili la ka boli ka don mawtu la ni o kɛra sababu ye ka sini ɲamada diru dɔw bɔnɛ u nina san 2016 mai kalo tile 31 bonyamasegin jala fɛnɛ kɛra ka ɲɛsin olu fɛnɛ furew ma u ko min ma ko médaille aya u ko min ma ko médaille de reconnaissance wale ɲuman dɔ njala an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a sen bɛ maa 4 ɲɔgɔn na olu fɛnɛ joginna o de kosɔn Mahamad Sale Anadef ni o ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma k'a ma kɛrɛnkɛrɛnnen ye Mali jamana kɔnɔ ka taa se sini lasigiden ma musolaka don an ka jamana kɔnɔ ni u k'a ma ko Lo Huyinga u y'a jira k'a fɔ nin jamanaden ninnu siniwaw la kɛlɛcɛ 240 ninnu o ni jala in ka kan ka sabu kɛ u ye wulikajɔw minnu kɛ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies basigili jɛkulu MINUSMA kɔnɔ Mali jamana kɔnɔ o kumana ko u bi se ka ye farati danga la kuma bɛɛ bawo ni nana mangama jamana kɔnɔ bɛɛ i sigi mɛn ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye a dɔw bi taa kɛ ni ko da yɛrɛ ye o kumana ko nin n'a ɲɔgɔnna jala a ka tɛngu u la ko u ni a ka kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin gɛlɛbolo min bɔra sini jamana kɔnɔ ka se Mali jamana kɔnɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MINUSMA tɔgɔ la an bi u nana Mali jamana kɔnɔ ka bɛn ni san 2016 mai kalo de ye u tilan bɛ sigiyɔrɔma 3 maaw bɛ u la minnu ye dilanlikɛlaw ye u k'u ma ko ingénieurs maaw bɛ u la minnu da ye kɔlɔsiliw ni jateminɛniw ye gardiw ani kɛnɛya tigilamaw olu de bɛ ka baara kɛ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MINUSMA kɔnɔ Mali jamana na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka bolofara min ɲɛsin bɛ balakaw ka yiriwa ma u k'a ma ko ONUFEM o kɛn bɛ ka baara dɔ n'u don Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an balaka minnu ni olu bɛ togodaw la sɛnɛkɛyɔrɔw la ka se ka lajɛ ka olu ka fandanya ka a nɔgɔya hakilina min sigilen don sen kan u ko a ma ko réduction de la pauvreté agriculture femme développement durable ka se ka min ye yiriwa ye o ka dumɛ sɛnɛkɛyɔrɔw la ni sɛnɛ a kɔkɔrɔma
doni o baaraw de n'u donna a dabɔkun de ye an balakaw ka sɛgɛ bɛ se ka nɔgɔya kosɛbɛ togodaw la a y'a min ye an ka jamana yɛrɛ kunnafoniw nana ni a ye k'a fɔ n'i ye sɛnɛ ta i b'a ye k'a fɔ jamana yɛrɛ nafasɔrɔ siraw minnu bɛ yen ni an kɔni ni maa jiyɛn tɛ u la u k'a ma ko produit intérieur brut PIB kɛmɛ sara la sɛnɛ jɔ bɛ ni 35 de ye Mali wagande la o tɛmɛnen kɔfɛ Mali yɛrɛ jamana ma na sigi a jamanadenw ma na sigi kɛmɛ sara la i b'a ye k'a fɔ 85 ɲɔgɔnna bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ka baarakɛta kɛ bɛ sɛnɛ de ye o de kosɔn ni kura kan ka fiyɛ sɛnɛ na walasa min ye Mali jamana ye a bɛ se ka yiriwa ni a sira ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an balakaw Kafunɛ Bacili ka walawalali b'an kɛ ka caman faamuya o la. Walasa musow ka se k'u yɛrɛ ta ka se ka dɔ bɔ fantanya kundama na ONU Femmes a ye baara bolodalen dɔ nun don min bɛna ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ka sɛnɛkow ma walasa u ka se ka kɛ sɔrɔ yiriwasiraw ye. AgriFed baara bolodalen a bɛna kɛ sababu ɲumanba de ye ka se ka dɔ bɔ fantanya juguw la sɛnɛko binakun kan. Nin baara bolodalen ni o ye AgriFed ye a koɲɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ jɛkulu min fɛ o ye ONU Femmes de ye. Luxembourg lasigiden ɲɛma o ka dɛmɛɲɔgɔnya kɔnɔna na dolari wari miliyɔn 10 baara bolodalen a musaka bɔta bɛna bɛn o de ma wa baara bolodalen a bɛna waleya ka ɲɛsin marabolo 6 de ma Mali jamana kɔnɔ a kuntagala bɛ t'i jɔ san 4 na. ONU Femmes a ka nin baara bolodalen min ni a nun donnen filɛ nin a bɛna kɛ i n'a fɔ komi kɔkɔrɔdonni wale ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma bawo olu de bɛ ka dɛmɛ u kunkanko kow la. Musow dɛmɛni nasira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛko baara bolodalen a dɛmɛɲɔgɔnya wale bɛna ta k'a ɲɛsin muso 40,000 de ma Kayi marabolo Kulikoro Segu Mopti ani Gawo kɔnɔ walasa u ka baara bolodalen min ni a bɛ u bolo ka se k'o waleya ka ɲɛsin waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛlɛli ma a n'a kunbɛli ma. Luxembourg lasigiden ka fɔ la a ko jamana o jamana ni olu bɛ taa baara bolodalenw kɛ ka ɲɛsin yen ma ani dɛmɛɲɔgɔnya siraw k'u jan bɛ to fɛn min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye musow damakɛɲɛli bawo baara o baara ani dɛmɛɲɔgɔnya wale o wale n'i b'a fɛ k'a waleya ka ɲɛ f'i ka musow de sen don a la. Musow sen donni ɲɛta sabatili baaraw la a ko o nafa ka bon kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye jaabi ɲuman caman ka se ka sɔrɔ. ONU Femmes lasigiden min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ale ka kɔrɔfɔw la a ko baara bolodalen min filɛ nin ye olu bolo ni a bɛ wele ko AgriFed ko a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye fo n'a kɛra ka dɛmɛɲɔgɔnya wale de ta k'a ɲɛsin Mali jamana ma ka Mali jamana maa ɲɛmaw dɛmɛ u ka wulikajɔw la walasa u b'a fɛ sɛnɛ ka kundama min sɔrɔ o ka se ka taa ni k'a don ba la. Nin baara bolodalen n'i y'a ta k'a lajɛ ni o ye AgriFed ye a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu kun 4 de dafɛ dugukolo labaarali baaraw bolodali ka ɲɛsin bi tile lahalayaw ma kɔkɔrɔmadonni kɛrɛnkɛrɛnnenya la musakako nasira fɛ fo ka taa bila sanni feere sugu la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ togodala muso a jɔda ye belebele de ye sɛnɛ ɲɛta ɲuman sabatili baaraw la. Ni dɛmɛɲɔgɔnya wale tara ka ɲɛsin u ma o sira fɛ a bɛ kɛ sababu ɲuman ye sɛnɛ a ka kuntagalajan sɔrɔ wa a nafa tɛ dan o ma sababu ɲuman don ka se ka denmisɛnninw ka balokojugu an'u ka kɔngɔw kɛlɛ. Mali minisiri min ka caw bɛnnen don musow denmisɛnninw ani denbaya koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma ale ka kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ ko n'i y'an ka Mali jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sɛnɛ jamana sɔrɔ yiriwasira banbalan belebele don k'o de kama ko an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita a y'a laɲini baara bolodalenw camanw ka ɲɛsin o siraw ma wa labɛn wɛrɛw caman olu bɛ sen n'a jamana maa ɲɛmaw fɛ walasa a b'u ŋaniya la sɛnɛ ka kundama min sɔrɔ o laɲiniw na se ka sabati cogoya min na ko wa sariya sen bɛ yen sɛnɛko kama min nafa bɛ bonya kosɛbɛ musolakaw ani denmisɛnninw ma sɛnɛ binakun kan. Mali minisiriso min ni o ka caw ɲɛsinen don sɛnɛko ani minisiriso min fana ka caw ɲɛsinen don kungo kɔnɔna koɲɛw lahalayaw ɲɛnabɔli ma olu ka nɔnabila min kun bɛ kɛnɛ in kan a ye minisiriso ninnu ka ci lase k'a yira k'a fɔ ko minisiriso ninnu bɛ jɔ nin baara bolodalen ninnu kɔkɔrɔmadonni wale la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walasa a ka se ka kɛ kɛcogo ɲuman na. AgriFed baara bolodalen min ni a nun donna ONU Femmes fɛ a musaka bɔta o bɛ t'i jɔ dolari wari miliyɔn 10 de la wa a bɛ na ɲɛsin sɛnɛko ani bamayɛlɛmalikow de ma. Cakɛda minnu fana ni olu garijɛgɛw bɛ na don a la o ye kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw ani maa kelen kelen baarakɛlaw wa a bɛ na ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛkɛfɛn minnu donni ma ba la pomme de terre b'o la jaba o n'a ɲɔgɔnnaw caman. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ wele ko force spéciale la ni tarata tɛmɛnen olu fana kun y'a lajɛ ka nisɔngoya jira jamana ɲɛmaaw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Kolo wari yɛrɛ a kɔrɔ yanfan fɛ ka digi a gana yanfan ka dugu min bɛ wele ko a Diake wulikajɔw kɛra sɔrasi ɲɛmaaw fɛ k'u sɛgɛrɛ ka se ka u hakilinataw dɔn k'u dalakaw lamɛn laɲini minnu bɛ u la u ka se ka si dɔn bibi na min ye jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ ye conseil des ministres ni o ye ministres ka ladala lajɛ min bɛ kɛ arabaw
araba o ka sigi kumana aka nga ministre min bɛ jamana ɲɛmaya so tɔgɔla ni o ye babu sendigi ye Bruno Kone ale ye danigɛli kɛ a ko kunga a ko fɛn kelen min fɔ fɔlɔ n'o ka sidɔn o ye de k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn ye mugu ni kisɛ ye wale kelen wuli ka jɔ o mago jɔndɛ o la jamana kɔnɔ bi fɛn min ka di a ye o ye sigi ka fɔ o ye damu ye o de bɛ faamu jamana ɲɛmaya so fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Bruno Kone a ye a jira a ka dantigɛliw la k'a fɔ min ye force spéciale ye u ye nisɔngoya minnu jira jamana ɲɛmɔgɔw la u ni u ka ma ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɛ sigi ka fɔw la ni o ye état major ye surasiya ɲɛmaya so ka daminɛ général Sékou Touré la ni o ye Kolowari surasiya yɛrɛ ɲɛmaaba ye ka taa se force spéciale yɛrɛ ma ɲɛma ma ni o ye commandant Lassina Doumbouya ye aya min ye ka dɔ k'a fɔ o ɲɔgɔnkunbɛnw ni o kumaɲɔgɔnyaw olu bɛ senna nka ministre ni o ye Bruno Kone a y'a jira k'a fɔ don nataw la ministre min bɛ Kolowari jamana kɔnɔ ni o ɲɛsin bɛ surasiya ma o yɛrɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw kan ka lajɛ ka sigi dɔw kɛ nka sigi in bɛ kɛ don min kɔnɔna o ma fɔ nka maa caman kɔni kɛn bɛ ka jira k'a fɔ surasiw bɛ ka nin wulikajɔw minnu kɛ kwasada in na a bɛ kɛ sababu ye ka Kolowari jamana hakilinaw minnu bɛ a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara a ka laɲini de ye Kolowari yɛrɛ bɛ se ka kɛ yiriwa jamana ye ni u kama ko pays émergent yanni san 2020 cɛ nin bɛ kɛ sababu ye k'o senna sumaya surasiw yɛrɛ fana ka dugujɛ ko 20 da u kan ka ye minɛn wɛrɛlen min kɔnɔ nin bɛ kɛ sababu ye k'o fana senna sumaya barisabu ka da ka jamana ɲɛmɔgɔ kɛn bɛ ka hakilina dɔ ta u ko min ma ko loi programmation militaire surasiw ka laɲiniw kan ka kɛ fɛn minnu ye k'o bɛɛ lajɛlen bila o kɔnɔ ka sɛrɛ ka ɲɛnabɔ cogo ɲini o la o kan ka boloda don nataw la nka ni wulikajɔ bɛ kɛ ka kɛ sababu ye k'o bɛɛ lajɛlen senna sumaya nka ka bɛn ni alamisa février kalo tile 9 ye ministre min ɲɛsin bɛ surasiya ma Kolowari jamana kɔnɔ a ye danigɛli kɛ ka jira k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ min ko bɛ a diya kɛ yanfan fɛ force spéciale binaku k'a ko a fɔɲɔgɔnkɔ nɔgɔyara mankan dara u tɛmɛna ni u ka surasiya baaraw ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Gambi jamana kɔnɔ gouvernement kura min sigira senga jamana ɲɛmakura Adama Barrow fɛ u y'a jira k'a fɔ don nataw la u bɛna lajɛ ka yɛlɛma don Gambi sariya sunba la constitution ka sabu kɛ Yahaya Jammeh a ka san 20 ani san 2 fanga kɔnɔ ko gɛrɛndɛ dɔw talen kun don ka ɲɛsin hadamadenya hakɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka se ka kuma ka sɔrɔ i ma sera lajaba ɲɛ ko o sariya caman de bolodalen kun don Yahaya Jammeh fɛ o kumana u b'a fɛ k'a lajɛ ko sariya ninnu bɛɛ lajɛlen de datugu ka bɔ yen min bɛ se ka to Gambi jamana kɔnɔ o bɛ se ka fɛrɛ bɛnkan fanga yɛrɛ kɔnɔ ministre min ɲɛsin bɛ kiri ko ma gouvernement kura kɔnɔ ni o ye Abubakar Tambadou ye ale de ye kɔrɔfɔ in kɔni dandigɛ kunnafoni dusow la ka bɛn ni araba tɛmɛnen ye a y'a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kunnafoni dilaw olu ta fa o ka gɛlɛn kosɛbɛ ka sabu kɛ olu sɛbɛkɔrɔ koronnen kun don kuma bɛɛ u bɛ lajaba k'a fɔ k'u ye fɔbali fɔ ni u ko ma ko diffamation o kumana ni yɔrɔw minnu bɛ yen ni olu tan kun bɛ k'u kɛ sariya ye Yahaya Jammeh bolo ka gɛrɛndɛ siri kunnafoni dilaw la olu yɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ yen jamana yɛrɛ sariya sunba maa minnu bɛ yen ni olu ye hadamadenya hakɛ lafasajɛkuluw ye ni olu kɛ kun bɛ ka Gambi ka bolokɔniden ɲɛsin a ma ko hadamadenya hakɛ buruja jamana don aya olu bɛ se ka faamu cogo min na k'a fɔ jamana yɛlɛma bɛ ɲɛdɛ kura di bɛ jamana ma ni o ye bɛnkan fanga ɲɛda ye u b'a fɛ ka olu de boloda Gambi jamana kɔnɔ. Nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye kabini arabula wulikajɔ daminɛna ni o kɛra sababu ye ka taa ni arabula masakɛ caman ye ka daminɛ Tunisikaw ka Benali la ka taa se Egyptikaw ka Hosni Mubarak ma ani Muammar Kadhafi ni hali bi dɛsɛ kɛ bɛ Siri jamana ɲɛma Bashar al-Assad la ni ta kɛra ni Ali Abdallah Saleh fɛnɛ ye Yemen jamana kɔnɔ Tunisie min ni ko in daminɛna yen na ni a kɛra sababu ye ka Benali ta ni dɔw y'a jira k'a fɔ o de fɛnɛ kɛra sababu ye ka na ni bɛnkan manga ye nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini printemps arabu aya ministre nga fɔ jamana ɲɛma ka bɔ aya Tunisie jamana kɔnɔ ka Italie la sɔrɔ Tunisie jamana ɲɛma ni o ye Belgique Kaïda SFC ye a bisimilala Italie fa bala Rome tile fila taama senfɛ tile fila taama min kɔnɔ ni tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛ dɔw la bɛnkan sɛbɛ minnu ni u bɛ taa sigiyɔrɔma 6 la ka ɲɛsin sira damadɔw ma Tunisie jamana ni Italie jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna tungana ta ko ta fa o de ka gwɛlɛ Italie jamana ma barisabu ka da ka nazarala don da ba kɔni gɛnbɛ Italie jamana de ye bi o degunba bɛ Italie jamana ka o kumana Italie ma ɲɛmɔgɔw b'a fɛ sira o sira de bɛ yen n'o de bɛ se ka minɛ olu b'o dɛmɛ walasa o sira in ka se ka kɛ sababu ye ka min ye mangama jamana ma degunnenw ye olu bisimilali o ka nɔgɔya Italie jamana kɔnɔ wali kelen tungana ta mina siribaw k'u kunda nazarala ka u doni Italie dafɛ o bɛ se ka nɔgɔya an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Italikaw ka ministre min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna ko ɲɛnabɔli ma Sergio Mattarella ale y'a jira k'a fɔ bibi in kɔni na olu b'a fɛ cogoya bɛɛ lajɛlen la ni ka u ɲɛsin o baara in de ma nka min ye a ya Tunisie ma ɲɛma ye a ye fɛn min fɔ k'o gɛlɛya Italie ma ɲɛmaw ye
o ye de u ka dɔn k'a fɔ tunganata yɛrɛ mina sirili arabu jamanaw ninnu kɔnɔ ni o ye farafina arabu jamanaw ye ani farafina jamana denw ka nazarala minɛ a caman bɛ sɔrɔ sigiyɔrɔ gwɛlɛyaw de fɛ ni dɛmɛnsiraw sera ka sɔrɔ ka se ka sigiyɔrɔ ninnu gwɛlɛyaw furakɛ a ka ca la ala fɛ a bi nɔgɔya an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Itali ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ maa 175 minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛmɛ ka bisimila yamaruya sɛbɛn ɲini Itali jamana bolo a y'a ko o maa 175 bɛna tila Itali maraw ni ɲɔgɔn cɛ ka labana ka baara dɔw lajɛ k'olu jɔ u ye min bɛ se ka to u bɛ se ka bolominɛ yɔrɔ sɔrɔ yanni taafan ka sɔrɔ u la wali kelen bila yɔrɔ ka sɔrɔ u la barisabu ka d'a kan nazaраlatɔnba Union européenne fɛnɛ kɛmɛ ka Itali fɛnɛ dɛmɛ o sira in kan min bɛ se ka to a y'a dunan ninnu a bɛ se ka bila cogo sɔrɔ u la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Itali ma ɲɛmaw ko don nataw la u b'a fɛ maa miliyɔn kilancɛ den minnu sera ka don Itali jamana da fɛ ka bɔ farafina kɔnɔ ka kɔgɔji tigɛ ka don Itali u bɛna lajɛ a y'a ni ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu kɔni bila cogo la nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u bɛna fɛn min kɔni gɛlɛ o ye Libi jamana kɔnɔ maa minnu ye tigɛlikɛlaw ye ni olu bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan kuru kɔnɔ kuru min labɛn dɛ ni o bɛ taa maaw fa kɔgɔji cɛma a y'a ko o tigɛlikɛla ninnu u kɔni b'a fɛ sira o sira bɛna ni olu kɛlɛli ye u ka dɛmɛ bɛ olu kɛlɛli la Gabon ma ɲɛmaw ye u ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin nazaralatɔnba wasabulon ma Parlement européen ni o bɛ ka baara kɛ nazaralatɔnba Union européenne ka yamaruya kɔnɔ o ye dantigɛli dɔ de kɛ février kalo tile la k'a jira k'a fɔ olu bi siga don jabo Gabon jamana ɲɛma Ali Bongo Ondimba ka fanga la ka sabu kɛ k'a kɛ tɛna kɛ jɛlenya kɔnɔ kalata min ni o kɛra uti kalo tɛmɛnen ko i ma bɛn Gabon ma ɲɛmaw ma o de kosɔn Gabon ma ɲɛmaw kɛlen kɔfɛ ni ka u ka nisɔngoyaw jira nazaralatɔnba Union européenne na bibi in na min ye wasabulon min bɛ wele ko Sena wasadenw de fɛnɛ n'an bɛ a jira k'a fɔ u ma jɛ ni nazaralatɔnba Union européenne ka nin dantigɛli ninnu ye ka jamana ɲɛma Ali Bongo Ondimba ka fanga don sigaro an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fanga ɲini jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ jamana ɲɛmayaso fanfɛ ka taa se Ali Bongo Ondimba yɛrɛ ka fanga ɲini jɛkulu PDG ma u bɛɛ wuli bɛ k'u jɔ bi k'a jira k'a fɔ nazaralatɔnba Union européenne ye nin dantigɛli min kɛ nin ye k'a b'a fɛ ka fara maa dɔw de ka Gabon yɛrɛ fanga ka a kɛlɛ wali kɛlɛ ka Gabon fanga bondaw kɛlɛ ni o ye institution ye ko non de k'a bɛ faamu cogo jumɛn jamana de fanba ye maa min sugandi k'o kɛ jamana ɲɛmaa ye nazaralatɔnba Union européenne bɛ se k'a fɔ k'a bɛ taa i jɔ jamanadenw jɔyɔrɔ la cogo jumɛn o tɛmɛnen kɔfɛ jamana sariya sunba kɛn bɛ ka yamaruyaw minnu di k'a fɔ maa min kɛra jamana ɲɛmaa ye nazaralatɔnba Union européenne bɛ se ka taa o don sigiyɔrɔ cogo jumɛn ko fɛn dɔ min ma bɛn u ma u y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ a ɲini nazaralatɔnba Union européenne fɛ a k'a dɔn k'a fɔ Gabon jamanaden tɛ o kumana Gabon jamanadenw ma na ko bila cogo min na a k'a lajɛ a ka tugu Gabon jamanaden fanba kɔ Congo Kinshasa kaw fɛ fanga sinamatɔ ɲɛma min n'a ye kwa da ma ɲɛma caman na Congo Kinshasa jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaw la ni o ye Etienne Tshisekedi ye ni dabama ka wele sera a ma Bruxelles faba la Belgique ale ka janaja ko bilama kɔni ngɔrɔfɔ cayalen don kosɛbɛ politiki bina k'u ka Congo Kinshasa jamana kɔnɔ barisabu ka da ka jamana ɲɛmayaso ni o ye Joseph Kabila n'a ka fanga ye o kɛmɛ ka jira k'a fɔ ale ni Etienne Tshisekedi somɔgɔw bɛɛ n'a kɛ a la k'a fɔ a ka janajaw labɛnni bɛ bila jamana ɲɛmayaso ka bolo kan o kumana olu yɛrɛ kɛmɛ ka pankuru labɛn nka ba pankuru min bɛ bɔ Congo Kinshasa da fɛ ni ka taa bisimila minɛ Bruxelles faba la Belgique faba la Bruxelles aya ka min ye Etienne Tshisekedi fure ye ka ta ka na ni a ye Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ka janajaw kɛ a ye janaja minnu ni olu y'a kunama janaja ye nka tuma min na ni UDPS fanga ɲini jɛkulu ye kɔrɔfɔ in kɔni mɛn u y'a jira k'a fɔ u tɛ jɛ ni a ye wa Etienne Tshisekedi ni maa bi a ka janaja kɛ bɛ u de don o tumana jamana ɲɛmaayaso ye fɛn min fɔ nin ye olu ta kalamɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Lambert Mende ni o ye Congo Kinshasa a jamana ɲɛmaayaso babu sendigi ye ale kun y'a jira k'a fɔ ani UDPS maaw yɛrɛ bɛnna kɛ ko la a labɛnni na nka UDPS maaw nana kɔrɔfɔ in kɔni nkalontigiya u y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye olu sɔnna k'a fɔ Etienne Tshisekedi a ka janaja a ka labɛn jamana ɲɛmaayaso fɛ walikɛla sen ka don a la laɲini damadɔ bɛ yen fɔ jamana ɲɛmaayaso ka don o da fɛ chrétien diinɛ ɲɛmaaw ye sigikafɔ minnu don ni bɛn bɛ ɲini ka kɛ ko la aya o gouvernement kura min kan ka sigi sen kan ni bɛnka kɛ bɛ k'o fɔ ni o bɛ fanga sinamatɔnw ni jamana ɲɛmaayaso fara ɲɔgɔn kan fo de ka sigi sen kan fɔlɔ o kumana olu bɛ se ka jɛni a ye filanan ye fɛn min ye tamasiyɛn min bɛ se ka jɔ Congo Kinshasa faba la Kinshasa ni o bɛ kɛ tamasiyɛn ye ka ɲɛsin Etienne Tshisekedi ma mun ma o fɛnɛ ka jɔ barisabu ka d'a kan
bɛnkan fanga a ka sinsin Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ Etienne Tshisekedi jɔyɔrɔba yera a la nin ye u ka laɲiniw ye u kɛmɛ ka minnu kɔni jɔ ko n'o kɔni ma kɛ olu kɔni tɛ jɛ ni a ye Etienne Tshisekedi jamana ɲɛmayaso senga don a jɛnaja labɛnni na kɔrɔfɔ laban ye fɛn min ye Moïse Katumbi Tupisa Mazembe Ndolati jɛkulu tigi min ni a fɛnɛ kun ko k'a bi kɔ da jamana ɲɛmaa kɔ la ka jamana ɲɛmaaya ɲini ni u labana ka kiiri ni wɔyɔ wuli a nɔfɛ n'a yɛrɛ bilama kɛmɛ ka jamana bila n'a bɛ Belgique fa ba la Bruxelles ale kɔni ye dantigɛli kɛ k'a fɔ a b'a fɛ ka segin ka don ni a ya Etienne Tshisekedi fure ye Kongo Kinshasa dafɛ ni a bɛna don min jamana ɲɛmaa Joseph Kabila bi jɛ n'a ye sawa a tɛ jɛ n'a ye sawa o ɲininkali tɔmi bɛɛ o de bi dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ ka wale ɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ yen ni a ɲɛmadan kun bɛ ka ɲɛsin aw ka jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn laseli wɛrɛ aw ni kafunɛ bajeli de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnn'a ma.